Nin tuma in b'a sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ 21 dafara tamaninkaw fɛ an ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye aw minnu bɛ lajɛli la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni y'a tuma seli bi bamanankan kunnafoni n'a kumaba ye kelen laadala ziyara belebele mun bɛ kɛ tamaninkaw fɛ Mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique maa ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Cherif Usman Madani Haidara faso la ziyarakɛlaw kunbɛnna ka bɛn ni ntɛnɛndon uti kalo tile 3 ye tamani san 2020 o de ye aw ka bi bamanankan kunnafoni n'a kumaba ye mun bɛna walawala aw ye sɔɔni kɔnɔna la ka foli kurakuraya ka ɲɛsi aw ma laadala ziyara kɛnɛ belebele mun bɛ labɛn tamaninkaw fɛ Mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique maa ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Cherif Usman Madani Haidara faso la ziyarakɛlaw kunbɛnna ka bɛn ni ntɛnɛndon uti kalo tile 3 san 2020 tamanin kɔnɔna la a kɛnɛ kan Cherifla Jabaramuso tɔgɔ la Alihamidu Badini Samayira Sanogo Buya Kulibali Fuseni Keita Abdoulaye Sogodo Noum Kone fo ka taa bila Samba Tarawele la olu tun bɛ an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn haut conseil islamique du Mali maa ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma an fa ani an karamɔgɔ a Seydi Cherif Usman Madani Haidara faso la tamani barawuli cercle la Segu mara kɔnɔ silamɛ ɲuman bayirika caman de bɛ ɲɔgɔn kunbɛn ye ka bɔ diɲɛ jamanaw ɲɛfɛ walasa ka se ka na tamani ziyaraba kɛ ɲɔgɔn fɛ ɲinanta hali n'o y'a sɔrɔ an ka jamana bɛ ka waati gɛlɛnw latɛmɛ lakanako binakun kan a bɛra ta tamani ziyara bakɛnɛ sigira sen kan min ye fara ɲɔgɔn kan kɛ silamɛ ɲuman bahirika la walasa ka se ka dunanba nalenw bisimila minnu nana ka bɔ diɲɛ jamana camanw na bonyamasegin kɛra ni kunbɛli kɛnɛ sigili ye ka se ka dunan nalenw bisimila kɛnɛ in yɛrɛ sigira alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fa ani an karamɔgɔ a Seydi Cherif Usman Madani Haidara de ka bonya ni karama kɔnɔ ansardin national international a cɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ni waati na ka foli di an karamɔgɔ Seydi Cherif Usman Madani Haidara ma ka fɔ ni ce diinɛ dɛmɛla ka fɔ ni ce silamɛya dɛmɛna ka fɔ ni ce Allah subhanahu wa ta'ala ka diinɛ drapeau felefele la an b'a ɲini Ala fɛ nin kɛnɛ ka duwawu k'a ye si jɛni kɛra Allah ta'ala ka dan ma silamɛya musobaw ma sɔn ka to kɔ u ye laada latilen an balaka caman de y'i sen bɔ i kɔnɔ kɔrɔ walasa ka se ka ye ziyaraba in kɛnɛ kan min bi sigi sen kan san o san ni an nana faso la an bi jama bɛɛ fo ka bɛɛ bisimila nako ɲuman ni segiko ɲuman na fɛn o fɛn nana ni hami min b'u la Ala k'a bɛɛ dilan an nana an ka maaba minnu kaburu yazura an b'a jigi u ye Ala ta de kɛ o de ye an seya Bambara ye Ala de ta kɛ silamɛ ɲuman fɛn o fɛn bɛ dugukolo jukɔrɔ u bɛɛ ye Ala de ta kɛ k'a den ta k'a di Ala ma Ala y'i bolo fila don a kɔrɔ o de y'an sigi nin kɛnɛ in kan yan bi o kuma an bɛ dugawu don Bambara ye ani silamɛ su bɛɛ lajɛlen Ala ka hinɛw na Ala ka dayɔrɔ ɲuman d'u ma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali tɔndenw u yera fédération ansardine internationale kɛrɛfɛ ka fara tamani maabaw ni mara ɲɛmɔgɔw kan walasa ka se ka kunbɛli kɛnɛ yanga bonya min sigira sen kan ka dunanw bisimila fɛn jumɛn y'an se kɛnɛ nin kan n'o ye ziyara kɛnɛ ye o ye an karamɔgɔ Usman Cherif Madani Haidara an b'a fɔ ka barika da a ka hɔrɔnya la k'a fɔ ka barika da a ka kelenya la k'a fɔ ka barika da a ka laadiriya la o de ye jamana sigi kɛnɛ kan an bɛ jɛ ka dugawu k'a ye groupement tɔgɔ la yarabi san caman bɛ Ala tala bolo yarabi ka ɲini Ala fɛ Ala ko o san caman Ala k'o da n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka tila ka groupement ka cɛ n'a muso ka tila ka dugawu ɲini u fɛ yarabi ka ɲini se tigɛ Ala fɛ yarabi Ala k'an tugu Usman Cherif Madani Haidara kɔ ka tila ka layiru di Ala tala ka ɲini Ala fɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲini n'an y'a janfa kɔrɔnɛ k'an ta tiɲɛ diɲɛ fara alikiyama kan Ala kana to an ka janfa
kɛnɛ in kɛra hukumu ɲuman ye nabagaw bɛɛ lajɛlen bolo u ka se ka wale ɲuman dɔn foli kɛ ani k'u ka kanuw kuraya ka ɲɛsin alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma an fa ani an karamɔgɔ a Seydi Cherif Usman Madani Haidara ma ka da ka cɛsiri baara sɛngɛbali ni ɲinɛbaliw kan alisilamɛya diinɛ kɔrɔtali n'a yangali la jogobaw dilanni na ani a ka baaraba minnu fana bɛ ɲɛsin adamadenya dɛmɛɲɔgɔnya kɔrɔ doni ma. Mani dugutigi tɔgɔ la alimami tɔgɔ la misɛlɛ mbɛrɛ n'a ka conseil tɔgɔ la kapo mɔgɔw tɔgɔ la an ka commandant brigade tɔgɔ la jeunesse tɔgɔ la Jamia Amsar Din International k'a daminɛ Mali région tan in Bamako commune 6 in Kati commune 37 in Mali commune 107 ni commune 3 in Sergili 49 arrondissement 203 maa maa bɛ kɛnɛ ka cɛ ni muso denmisɛn ani maakɔrɔ a y'a kɛ Ala n'Ala kira kama a ka dugawu k'an karamɔgɔ n'o ye Asiyahu Serif Usman Madani Haidara karamɔgɔ ɲana man ca a bɛ dugawu k'a ye a y'a fɔ cogo min na ni sen dalen bɛ kira senda nɔ in na n'i ye min ye o y'a dɔ ye o tuma karamɔgɔ Ala ka n'a kisi jamana ya Rabbi Ala k'a kisi. Dunanbaw bisimilali kɛnɛ in kan Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma ye waleɲuman dɔn foli kɛ ka ɲɛsin silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn y'a sogo doni k'i sen bɔ I kɔnɔ kɔrɔ ni ka na ziyaraba in ɲɛnamaya foli tilala ka labana ka kɛrɛnkɛrɛn min sen fɛ zamzamiyu ye cɛsiri ani jija ni timinandiya laɲini hali bi alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaruw fɛ. Karamɔgɔ Haidara donnen kuma kɔnɔ a y'i sinsin ziyara dakun kan min ye an kuntigi Muhamadu kisi ni nɛɛma b'a ye ale ka suna ye. Karamɔgɔ Haidara da sera diɲɛ banajugu ko in ma min kɛn bɛ ka diɲɛ labɔ bi n'o ye coronavirus bana ye. Duwawu don de kɛra ka dunanbaw bisimilali kɛnɛ in kuncɛ Tamani dugu kɔnɔ alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma an fa ani an karamɔgɔ a Seydi Cherif Usman Madani Haidara fɛ. An ka jamana bɛ lahala mun kɔnɔna la o n'a ta bɛɛ o ma alisilamɛw bali u ka bɔ I b'a fɔ kɔnɔkulu k'u kunda ziyara kɛyɔrɔ kan ziyara mun bɛ kɛ tasibila ye k'a ɲɛsin an fa ba Madani Haidara ma n'ale Mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique ma ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Cherif Usman Madani Haidara fa ye an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. Bon, alhamdulillah an nana ziyara de la ziyara an y'a ye diinɛ dafalen don donc gɛlɛya tɛ se ka bali an bolo mais an nana na cogo min na an tɛ se k'o ɲɛfɔ micro la n'o tɛ tiɲɛ la an man ca n bɔra Abidjan dugu kɔnɔ de donc an nana kira mɔdenkɛ nɔfɛ pour que ziyara a ka kɛ wasa ye anw ma salala Muhammed nafa tɛ se ka ban n'an ko mun fɔ micro in na a bɛ gɛlɛya o y'an bonya k'an sɛnsɛn ka na se fo Tamani donc o y'a nafa fɔlɔ dɔ ye ni ko in kɔni an bɛ fɛ ka sa ni ko in dafɛ bawo an ye tiɲɛ ye ka ban an tɛ fɛn wɛrɛ fɛ bilen donc o kuma ka laban nin bolo fɔ baden bɛɛ an ye fɛn dɔ de kanu an bɛ fɛ baden bɛɛ ka ye donc bɛɛ ka jija ka ɲɛsin karamɔgɔkɛ in ma ka se k'a ka laɲini faamu. Awɔ n ye nafaba sɔrɔ a la san o san n bɛ na ka taa n bɛna mun nɔfɛ a bɛɛ bɛ ɲa n nakun bɛɛ bɛ ɲa n bɛna nakun fɛn o fɛn nɔfɛ a bɛɛ bɛ ɲa ne tɛ se ka sariya hali ni sanji sera an kan ka n gosi yɔrɔ in na n tɛ sariya a ka di n ye hali san wɛrɛ n'Ala y'o jira n na n bɛ na. hali ni sanji la ka na fɔ ka dugu jɔ an bɛ sigi n'an mɔgɔ wula an tɛ wuli an y'a nafa le dɔn balo kun tɛ ne b'a daminɛ tuma balo kun tɛ ne ka so ne ye balo sɔrɔ bi ka maa sɔrɔ bi alihamdulilayi Ala ni dara sababu don. An karamɔgɔ an b'a dɔn ale tɛ an ɲanbaro k'an bila sira si kan fo mun ye ɲuman sira de ye ziyara in a daminɛna karamɔgɔw fɛ depuis ni a yɛrɛ b'a fɔ cogo min na depuis a fa bɛ balo la a n'a fa de tun bɛ taa a mɔkɛ ziyara fa fatura ale tor'o sira kelen kan a bɛ taa fa fana ziyara ani mɔkɛ ansaruw fana y'a ye o sira kan ka tugu a nɔfɛ sinon a ma mɔgɔw wele wa jama nana bonya o cogo la tan de ka sɔrɔ mɔgɔ si ma wele ka na jama yɛrɛ kɛ diɲɛ bɛɛ bɛ na la sisan donc o ye Ala yɛrɛ ka ko de ye ni Ala ko bɛ fɛn o fɛn na o tɛ kɛ ko fitinin ye mɔgɔ min fana ye ko in yɛrɛ sinsin o ye mɔgɔ barikama ye n'o ye Seydi Cherif Usman Madani Haidara ye
ni mɔgɔ barikama ye koko daminɛ a bɛ taa ɲɛfɛ donc o la an kɔni an wulila ka na ziyara in na an yɛrɛ ma miiri k'a fɔ ɲinan jama bɛna se ka bonya comme san tɔw ka sababu kɛ banako ani samiya ko ye mais jama bonyana mɔgɔ bɔra Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka na hali kɔrɔnfɛlaw la Mopti mɔgɔw bɛɛ bɛ yan yanfunkɛkaw bɛɛ bɛ yan nɔ bon danfara min bɛ ɲinan ziyara ni salon ta cɛ salon ta kɛra waati kɔrɔ la o kɛra selicini na o y'a sɔrɔ samiya ma bonya bon a publicité a kunnafoniw dira télé la k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ radio la ka kunnafoni di mɔgɔw ma mais ɲinan ta in kunnafoni ma di mɔgɔw ma télé la kunnafoni ma di mɔgɔw ma radio la mais o bɛɛ la jama bɔra donc o la ɲinan ta in an b'a ye k'a fɔ réellement ɲinan ta in kɛra kabako ko ye sinon a kɛra banako fana kɔnɔ bon nin bɛɛ la jama bonyana fo ka se a dan bɛɛ la donc an b'a ye k'a fɔ danfara min donna u ni ɲɔgɔn cɛ o ye banako ani samiya ko ye mais jama bonya sira kan an y'a ye an ma se k'o danfara ye kosɛbɛ. Juillet kalo tile 31 o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen farafina musow tɔgɔ la i n'a fɔ farafina jamana tɔ Mali fana ye a ɲɛnamaya u ka ɲinan tako 58 bɛ tali kɛ daku mun kan o de ye musow ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen togo min na u bɛ se ka siya ani coronavirus bana kɛlɛ togo min na a kɛnɛ ɲɛma tun bɛ minisiriso secrétaire général bolo mun ɲɛsinin no musow den ani denbaya kunkanko ɲɛnabɔli ma Amadou Diallo Ibrahim Kulibali tun bɛ kumakan bɛ lase Amadou Kamara fɛ. Farafina musolakaw ka jɛkuluba n'o ye organisation panafricaine des femmes ni a bilara sen kan wasa ka se ka musolakaw u ka hakɛw dafa ka d'u ma ka tilali kɛ hakɛ la cɛ ni muso k'u bɛɛ lajɛlen damakanya u ka hakɛw o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la min la ɲinina musolakaw fɛ ɲinan dakun n'a bi tali kɛ musow ale ni covid-19 cɛsiri ni wuli ka jɔ ani fɛlɛ ni dabali jumɛn kan ka tigɛ wasa musow ka ɲɛta bi se ka sabati cogo min na 31 juillet hakilina yɛrɛ nana cogoya min na o ye farafina muso farala ɲɔgɔn kan walasa u yɛrɛ bɛ se ka u nin don cogo min farafina ka yɛrɛmara hɔrɔnya sɔrɔli kɛlɛ la ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow yɛrɛ ka ɲɛta kelenya kɔnɔna na ka sɔrɔ jateminɛ ma kɛ danfara la danfara min bɛ se ka tali kɛ sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ jateminɛ ma kɛ danfara la danfara min bɛ se ka tali kɛ kan na an bɛ kan min fɔ o ni a ɲɔgɔnna danfara wɛrɛw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye. Donc wale in kɛra kabini san 1962 ɲinan san ye a san 58 ye nka an y'a kanu kɛnɛ in ka kɛ nɔgɔya kɔnɔna na tan ka tugu banako min bɛ sen na n'o ye coronavirus ye ŋaniya yira farafina musow Mali musow u y'u ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin fɛn min ye an balima minnu ni kɛlɛ y'u lawuli ka bɔ u sigida la ka na sigi an fɛ yan nɔ yɔrɔ 4 bɛ yen an ye minnu suganti ni o ye minnu sigilen bɛ Senu minnu sigilen bɛ Ɲamana minnu sigilen bɛ Falajɛ Garabali la ani minnu sigilen bɛ centre mobile la ŋaniya yira in dumuni b'a la ŋaniya yira in banakunbɛ fɛɛrɛw b'a la an y'a fɔ cogo min ŋaniya yira de don walasa u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ ni a ye walasa dɛmɛɲɔgɔnya ŋaniya ka kɛ u ye farafina musow tɔgɔladon na komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la musow bɛ yen denmisɛnninw bɛ yen npogotigininw bɛ yen nin bɛɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka minisiriso ka cible ye an bɛ baara kɛ ka ɲɛsin minnu ma donc fɛn minnu sɔrɔla ka di o ye nin ye hakɛto b'a la sallallahu Muhammad. Ni lajɛrɛba hokumu kɔnɔ ko baw caman kɛra kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ala kumabaw kɛra balo di ale ni tɛgɛko minɛnw o ni kɛnɛya minɛnw caman dilen maa minnu bɔra jamana cɛmancɛba bolo fɛ ka u bisimila minɛ Ɲamala Falajɛ Garabali ani Senu fɔ ka taa se centre mobile Sogonikokaw fɛ yen nɔ dɛmɛ min tara ka ɲɛsin u ma n'o bɛ tali kɛ tɛgɛko minɛnw gel hydroalcoolique masques gants savon ani malo ni tulu fɔ ka taa se sange sulenw ma olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman kɛra dɛmɛ ye ka ɲɛsin ni maa kofɔlenw ma janko nin waati gɛlɛman in u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ maa minnu garisɛgɛ donna dɛmɛ in na u y'u ka nisɔndiya yira kosɛbɛ ka tila ka foli ni barikada kɛ minisiriso min ka baara ɲɛsinen bɛ muso ni den ni denbaya ma ka kɛɲɛ ni nin dɛmɛ dilen. a ye baara min kɛ o diyara an ye kosɛbɛ a bɛ na an ma fana an fori ba bɛɛ Mali bɛɛ an fori baro a ye baara min kɛ anw ye a bɛ na an ma kosɛbɛ hali bi an bɛ Bamakɔ yan an kalifa baw ye kosɛbɛ aw sago ala sago. Fana min bɔra kɔnɔ a mina caman dira an ma hali bi an bɛ foli lase o tigiw ma an bɛ foli lase Mali bɛɛ ma an cɛ an baraji ala k'aw sara.
hakili jigina an b'a yira la k'a fɔ ko ɲinan san ta ka kɛɲɛ ni bana cɛjugu min ye diɲɛ kuru kara bɛɛ lajɛlen labɔ n'o ye coronavirus ye walima covid-19 ka fara an ka jamana yɛrɛ taabolo kan ɲinan baaraw bɛɛ lajɛlen sɔnsɔrɔnen don Mali jamana kɔnɔna na. An ka kafunɛ bacili lamɛn walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn. Côte d'Ivoire jamana kono jamana ɲamasigi kalata labɛn ɲɛbila baaraw kadara kono waati min na ni fanga ɲinitɔn RHDP kuloma jɔlen don ka jamana ɲɛma Alassane Ouattara ka jaabi makɔnɔ laɲini min kɛra fɛ ka bolodengɔni ɲɛshan ma ka sugandi k'a fɔ ale de bɛna kɛ RHDP cɛbɔ ye jamana ɲamasigi kalata la min bɛna sigi sen kan octobre kalo nata fanga ɲinitɔn RHDP bɛ makɔnɔni na walima ni jamana ɲɛma bɛna sɔn k'a yɛrɛ kanbɔ kokura k'a yɛrɛ nɔnabila wali kelen ni a bɛna ban kanbɔli ma o makɔnɔni waati kelen de la UDPC fanga ɲinitɔn o min kun bɛ jamana fanga ɲinitɔn RHDP kɔnɔ n'a ma ɲɛma Albert Touakeuse Mabri ale fana y'i kanbɔ walasa ka se ka jamana ɲɛma sigiyɔrɔ in sɔrɔ ani jamana ɲɛma sigi yɛrɛ tɔtolen kɔfɛ kalo 3 ye a bɛna fɔ komi jamana fanga ɲinitɔn RHDP ni min tɛ ka bɔ a jama la o tala ka fara tɔndenw kan laɲini min kun makɔnɔnen don jamana ɲɛma Alassane Ouattara bolo o de ye k'a fɔ fanga ɲinitɔn caman ka fara ɲɔgɔn kan kɛ jamana ɲɛma ka fanga ɲinitɔn RDR kunna min bɛ kɛ sababu ye ka ninkura don fanga ɲinitɔn in na u ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka maa kelen sugandi RHDP fanga ɲinitɔn tɔgɔ la min bɛna sigi fanga la nka bɛɛ ta farafarali bi ka kɛ barisabu ka da ka fanga ɲinitɔn dɔw bɛ ka wuli u yɛrɛ kolo la jamana ɲɛma ka ye cogo la ko fara ɲɔgɔn kan in bi kɛ sababu de Rassemblement des Oppositistes pour la démocratie et la paix fara ɲɔgɔn kan tɔndenw bolo ka dansigi kɛ fɔɲɔgɔnkɔ mankanw na politikiko mankanw na min doni dara Côte d'Ivoire jamana kun san caman kɔnɔ kabiri ni Félix Houphouët-Boigny miniji dɔgɔyara. Maramafɛntigi milisiw ye karili dɔ kɛ ɲɔgɔn na ka sanga ni Cari jamana ka mercenaire dɔw ka minɛli ye ni k'u bila kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan Libi jamana maa ɲɛmaw ka fɔ la Cari jamana kɔnɔden mercenaire ninnu k'u kɛnbɛ banbaganci jɛkulu de ye sanga ani wagati ka waleya cɛjuguw boloda bingani waleyaw ani suɲɛni waleyaw u ka minɛni yɛrɛ yamaruya dira Libi jamana kɔnɔna kungoko ɲɛnabɔ ministiri de fɛ gouvernement d'union nationale kɔnɔ nin tɛ milisi ninnu ka murutili fɔlɔ Libi jamana kɔnɔ kabiri waati min na ni Maréchal Khalifa Haftar ni a ka sɔrɔsiya kun ye wulikajɔ boloda walasa ka se ka Libi jamana duguba minɛ Tripoli ka kɔn o ɲɛ ani o kɔfɛ fɔɲɔgɔnkɔ mankan caman wɛrɛw kɛra diɲɛ selekinaani tɔnba Nations Unies ka jatew la u y'a jira k'a fɔ ko milisi minnu ni olu bɛ Libi jamana kɔnɔ ko u bɛ u yɛrɛ ye ciw de la k'a fɔ de k'u bɛ jamana de ye ko kuma t'a la Libi jamana yɛrɛ bɛ dingɛ min kɔnɔ sisan ni ɲɔgɔn faamuyabaliya kɛnbɛ fan fila ni ɲɔgɔn cɛ ni jamana yɛrɛ bɛ ɲini ka na fara fila ye k'u kɛnbɛ k'u dogo o lahalaya de kɔfɛ walasa k'u ka waleyaw kɛ jateminɛbaa caman ka yeta la politiki ko bɛnkan minnu bɛ ta Libi jamana kɔnɔ ko milisiw sen b'a jukɔrɔ maa caman ka yecogo yɛrɛ la olu de ta surugubaga ye jamana dafirili la. Kabeni tarata juwe kalo kile 29 ye Mauritanie jamana wasabulon kɔnɔ wasadenw ye sariya ta k'a don bala min bi tali kɛ gafe ko kunkan ɲininikɛ jɛkulu min sigira sen kan wasabulon kɔnɔ ko commission d'enquête parlementaire n'olu ka ɲinini bi ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa kɔrɔ Mohamed Ould Abdel Aziz ka fanga waati ma fanga maralakan min kan ka se k'o ko tiɲɛ dangɛnɛmaya ɲɛsin kɛra kiriko ma maa caman bɛ sigana tara ka ɲɛsin olu ma k'a fɔ u n'o yera yuruku ani janfaw ni dungo juguya la jamana ɲɛmaa kɔrɔ in ka fanga waati parti islamiste Tawasul olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko siranya bɛ ka sanga ni commission d'enquête parlementaire ka rapport gafe barisabu ka da kan jaabi minnu ni olu bɔra ka jira ni o ye bolodengɔni ɲɛsin maa dɔw ma Mohamed Ould Abdelaziz ka fanga waatiw la k'a sababu kɛ dungo juguya ye ko gafe ko kana nata kɛ i n'a fɔ komi gafe jaabi bɔlen tɛmɛnenw ka gafe kuru k'a da yɛrɛ ti don a kuma la bilen u ka jɔrɔ bɛ ko a kana na kɛ o siya ye wasabulon sɛgɛsɛgɛlikɛ jɛkulu commission d'enquête parlementaire kɔni y'a laɲini ɲinini kɔfɛ gafe jaabiw taara bɔ min kan n'o de ye k'a fɔ siga kɛra maa caman na min ye yuruguyurugu ni dungo juguya kɛ jamana ɲɛmaa kɔrɔ Mohamed Ould Abdelaziz ka fanga waati u ka se ka nɔ minɛ kiri binakun kan jamana nafolo ɲagamina minnu fɛ n'olu tɔgɔ bɛ gafe in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'olu ka wele bɔgɔ jeninen kan ni k'u kiiri.
Somali jamana kono faba la Mogadiscio wulika jodo bolodara en ka bentenema min kɛra sababu ye ka maa fila bone u niw na wulika jɔ in yɛrɛ bolodara ka ɲɛsin restaurant dɔ ma min ye jamana gouvernement fonctionnaire baw bisimila yɔrɔ ye mana mina karo gɛlɛya waliyaw bolodara ye polisilakaw nana ben ka yɔrɔ in karangafɛdaw bɛɛ lajɛlen sɔgɔ wulika jɔ min ni a talen filɛ nin ka ɲɛsin Somali duguba ma Mogadiscio dumunikɛyɔrɔba in na ma be se ka fɔ banbaganci mɔgɔw ma yɔrɔ in sugandi ten gwansan lakanabaw ka fɔ la ma ŋaniya jugutigiw ye nin janfa in kɔlɔn sen ka kɔn u ka wulikajɔ in ye hali n'o y'a sɔrɔ banbaganci jɛkulu mi kan bɔ fɔlɔ k'a fɔ ni wulikajɔ in kɛra olu nɔ la waleya jugu ye a bɛra ta Shiba banbaganci jɛkulu minnu ni Al-Qaida banbaganci tɔn bolo bi ɲɔgɔn bolo jɛjugu la olu kɔni ye wulikajɔ tɛmɛnen minnu ta ka Somali duguba sɛgɛrɛ Mogadiscio o wulikajɔ tɛmɛnenw ani zein ta danfara tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o b'a jira k'a fɔ sɔmi kɛlen do olu de la k'a fɔ u kɛra waleya cɛjugu in kɛbaga ye wulikajɔ cɛjugu min ni o taara banbaganci mɔgɔw fɛ ka ɲɛsin Somali jamana ma min juguyara ka tɛmɛ san tɔw bɛɛ lajɛlen ta kan o kɛra ka bɛn Oktɔburu kalo la san 2017 san banbaganci mɔgɔw ka o wulikajɔ cɛjugu kɛra sababu jugu ye ni ka maa 512 de bɔnɛ u niw na joginta hakɛya tari jɔ maa 295 la ka sanga ni banbaganci mɔgɔw ka jan dalen dɔ ye ni kamiyɔnba dɔ fodoni ye hali n'o y'a sɔrɔ ɲinini baaraw bi sen na walasa ka se ka vaccin jɔnjɔn sɔrɔ min bi kɛ sababu ye ka coronavirus bana nagasi ka bɔ diɲɛma da la diɲɛ selege naani kɛnɛyako tɔnba Organisation mondiale de la santé OMS ka yecogo la ko baara in laɲini tɛna kɛ ɲɛtugun ka ɲɛyɛlɛn ye Organisation mondiale de la santé ma ɲɛma a ka dantigɛliw senfɛ a y'a jira k'a fɔ ko hali n'o y'a sɔrɔ jigi dalen do vaccin ko kan min bi kɛ sababu ye ka coronavirus bana furakɛ nka k'a bɛra ta ko a bi se ka kɛ yɛrɛ fana o fura jɔnjɔn tɛna sɔrɔ kunnafoni di kɛnɛ dɔ senfɛ OMS ma ɲɛmaaba y'a jira k'a fɔ ko an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi ko fura jɔnjɔn foyi tɛ fɔlɔ ka se ka kɔgɔ da COVID-19 bana in kɔgɔ la a ka dantigɛliw la a ko a bi waleya min kɔni laɲini n'o bi kɛ sababu ye ka bana in nagasi kɛnɛya tigilamɔgɔw ye waleya ɲuman minnu matarafali laɲini n'o bɛ tali kɛ ka danfara don i ni mɔgɔninfin ɲɔgɔn cɛ ka tɛgɛw ko ka saniya ji jɛlen ni safinɛ la wali kelen ka jɛli kɛ tɛgɛw la ka nu ni daw datugu ni maskiw ye k'o kɔni bɛ se ka kɛ tangala ɲuman ye diɲɛ ɲɛfɛ bi n'i y'a ta k'a lajɛ coronavirus banabaatɔ a ka ca maa 18 ye a kɛra maa hakɛya minnu sata ye o bi taa se maa 689 na o kɛra jaabi ye jaabi minnu bɔra Université américaine John Hopkins fɛ dantigɛli in kɛra diɲɛ selege naani kɛnɛyako tɔnba Organisation mondiale de la santé OMS ma ɲɛma fɛ tɔnba in dagayɔrɔ de la Genève min senfɛ a y'a jira k'a fɔ ɲinini baaraw kɔni bɛ sen na vaccin ko binakun kan o vaccin dɔw yɛrɛ olu sera u ka baara kuncɛ kumaw ma ka ban ni o ye vaccin chiflɛ waati ye wa bɛɛ lajɛlen sigilen do ka jaabi ɲumanw de makɔnɔ min bi kɛ sababu ye coronavirus fura ka sɔrɔ wali kelen ka sira da bana in yɛrɛ ɲɛ a yɛlɛmali yɛrɛ fana ka jɔ nka kan filɛ doni min kɔni na sisan fɔlɔ fura kɔni ma sɔrɔ ban wa k'a bi se ka kɛ a ti sɔrɔ yɛrɛ fana o fana de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ma kunnafoni di so ɲɛmaaso fɛ an ni ce aw ka lajɛli la aw kan bɛn ni Ala sɔnna a ma